Foli ni waleɲuman dɔ bi lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ dɔgɔkun kunnafoni na Seere 2 TV ka dɔgɔkun kunnafoni a bɛ boli dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoniw minnu ni olu tɛmɛna ni olu kan ka se jɔ hakiliw fɛ faamuya ka bonya u dafɛ fana laɲini y'o de a bɛ daminɛ ni selinjini de ye Mali jamana kɔnɔ ɲɛnamayara ka bɛn ni dɛnɛn juin kalo tile 3 ye san 2019 kalo kelen kɔfɛ kɔngɔmuɲu ani minan na maaw ye sun tigɛ ka bɛn ni dɛnɛn juin kalo tile 3 ye n'o kɛra selinjini ye Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen la Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni a ka minisiriw caman farala ɲɔgɔn kan ka jɛ ka seli ɲɛnamaya Bamakɔ juma misiri bala ka bɛn ni dɛnɛn ye fɛn minnu sɔrɔla y'an ka jɛ ka ɲɛmadɔ fɛ nɛgɛ ɲɛ 8 sanga 55 de Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita donna Bamakɔ misiri bala ni ka ye seli jɔli kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ gouvernement ministériw fangabonda ɲɛmaw ani Mali terila ka jamanaw ka fara silamaw ka Bamakɔ kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen alimami kɔ kɛ kale sɔrɔla ka jɔ silamaw ɲɛ selinjini kadara kɔnɔ an ka jamana ma ɲɛmaw ani Mali teri jamanaw u ka dakuruɲɛ kɛra bɛn ni basigi ani Ala wele de ye Mali jamana ye n bɛ Ala barikada ka Ala fo ka a ɲini masala taala fɛ ale de y'a to an ye bi sɔrɔ an sera ka sunkalo tile 29 an y'a sun hɛrɛ ani bari na ale k'an ka fo la k'a ɲini masala taala fɛ halisa an b'a ɲini ale fɛ ale de ye seba ye a ka se ka hɛrɛ bɛn ani kelenya ka se k'o don Mali kɔnɔ ka maliyɛnw dusukun kɛ kelen ye ka hakilina kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa an ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ Mali de b'an bɛɛ sanfɛ an b'a ɲini masala taala fɛ ale de bɛ se a ka dusukun ɲuman don maliyɛn bɛɛ kɔnɔ a ka bɛn ni kelenya na jamana kɔnɔ a ka basigi na jamana nin kɔnɔ walasa an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ɲini masala taala fɛnɛ fɛ ale min y'an kɛ silamɛ ye an ka sa Ala ka silamɛya Ala ka sinsin Ala ka barika don a la Ala ka hinɛ don ɲɔgɔn na Ala ka jamana in basigi Ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ Ala ka maliyɛn bɛɛ an bɛɛ hamina ye hɛrɛ min Ala ko hɛrɛ ti a ma an bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ Ala ka ta ka bɔ an kan n ka duwawu min bɛ yen nɔ c'est que an bɛ Ala fo k'Ala barikada bi don yira an na cogo min na sunkalo in ma nɔgɔya gɛlɛya caman sɔrɔla a kɔnɔ min ye binganiw ye min ye banbatiw ka ko ye an bɛ Ala deli Ala k'a to san wɛrɛ sunkalo ka sɔrɔ Mali basigira ka tɛmɛ nin kan san wɛrɛ sunkalo ka sɔrɔ maliyɛnw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u bɛ sigi ka kuma u bɛ ɲɔgɔn bonya u tɛ se ɲɔgɔn ma o de y'an ka duwawu ye Ala k'an ka seliw caya Ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ minɛ Ala ka haminakow bɛɛ nɔgɔya Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka san wɛrɛ yira na Ala ka san ɲɔgɔnna 100 Ala k'o yira an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen na ka ɲini jamanaden bɛɛ fɛ jamanaden bɛɛ ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ jamana kuntigi ye ka duwawu kɛ jamanaden bɛɛ ye basigi bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ cogo min na bɛɛ bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ cogo min na an ka jamana ye jamanaba de ye kunu anw jɛra an mɔkɛw n'an faw u sigira ɲɔgɔn fɛ bɛn na u sigira ɲɔgɔn fɛ badenya na u sigira ɲɔgɔn kan sinjiya la bi gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ maa bɛ se ka wuli k'o ye Ala de ye bunamadenw anw ye Ala deli baa de ye minɛba ye Ala de ye Ala de b'a dɔn mumini ɲuman bɔ yɔrɔ min na donc an b'a ɲini nin solidonba nin na jamanaden bɛɛ ka Ala deli pour que basigi bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ pour que bɛn bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ sabula foyi tɛ se ka kɛ ni bɛn ni basigi tɛ o ye jamanakuntigi ka laɲini ye o ye gouvernement ka laɲini ye o ye jamanaden bɛɛ ka laɲini ye selikɛnɛ jiginnen kɔ Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ɲini malidenw fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛn ani basigi jamana kelenya o ka sabati Mali jamana kɔnɔ a ye weleda ka ɲɛsin Maliden cɛman n'a musoman ma bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔnma kɛ i taalan ye janko Mali bɛ se ka basigi i n'a fɔ Mali fan dɔw tamani Barawuli cercle la Segu jamana kan Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma
silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyyada sherif usman madana haidara bange dugu la lada do san o san selenjini zamzami y'u b'u kɛ tamaningaw a balimaw kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ba ɲuman ni o ye basi dan darabore ye o lada timɛna zamzami y'u ani silamaya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ ni tamani ni a mara farala ɲɔgɔn kan ka selenjini ɲɛnamaya fɛn min sɔrɔla an ka jɛ ka ɲɛmadɔ fɛ. Kalo kelen kɔfɛ yɛrɛminɛ na ala bato la ka bɛn ni ntɛnɛ juin kalo tile 3 ye silamaw ye selenjini ɲɛnamaya ni ka fu siri sunkalo da la tamani i n'a fɔ mali dugu tɔw o muɲamuɲa de kun bɛ yen ka sabu kɛ silamaw y'u kunda selikɛnɛba kan. An b'a ɲini Alahu Taala fɛ an ye sunkalo min kɛ ani an ye ka sali min kɛ nin ye ala ka kɛ tɔɔrɔ wulili fɛn ye ka bɔ jamana in kan. Jamana hɛrɛ o hɛrɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ala ka o jidi gɛlɛya o gɛlɛya b'a kɔnɔ ala k'o wuli ka bɔ a kan fɛn o fɛn bɛ yen n'o baara ka na ni sababu juguman jamana in kɔnɔna na ala ka sababu juguman bɛɛ dan sira la ala k'an wasa ala k'an kisi ala ka jamana kuntigi ala k'a tanga ala k'a kɔrɔsigibaw tanga diinɛ ala k'a kɔlɔsi ala ka diinɛ baarakɛbaw tanga kuranu yɛrɛ bonya kama bidenw bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. Anw nisɔn ka di o ye diya da ye parce que nisɔndiya fɛn bɛ anw bolo fɛn min b'an bolo n'o ye nisɔndiya fɛn ye o ye Ayidara ye. Ayidara yɛrɛ mɔgɔw b'a kanu ka taa ala ka taa b'u ka so dama o ye koduman ye mɔgɔw fɛ sanko a bɛ e min a bange yɔrɔ ye e min ka yɔrɔ ye a bɛna seli o seli an bɛ seli caman bɔ sa seli tɛ k'a kɔ tu fiyewu seli o seli a bɛna fo ale kɛra sababu ye sisan mɔgɔw bɛna an ka seli la olu b'u ta bila ka b'u ka dugu la ka na an da in kɛ yan y'a dɔn o ye koduman ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyyada sherif usman madana haidara lada do san o san a bɛ taa seli kɛ a faso la ni ka seli ɲɛnamaya ni a ba ɲuman ye basi dan tarawele silamaya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ Mali kɔnɔ ani jamana wɛrɛw la olu fɛnɛ b'u kunda tamanin kan ka jɛ ka taa selinjini ɲɛnamaya zamzami y'u kɛrɛfɛ. An bɛ karamɔgɔ fo k'a nɔfɛmaa bɛɛ fo ka jamana den bɛɛ fo bi fana bolofa wɛrɛ b'an ka ko in kan parce que k'a sababu kɛ mun ye an ka ustazu ala ye se wɛrɛ kalifa ma n t'a fɔ ale ma an bɛɛ ma parce que Tamanina mara bɛɛ ani Baraweli cercle ni Ségu région bɛɛ ma n'o ye Haut Conseil islamique ɲɛmaaya ye an bɛ foli kɛ jama silamɛ Mali silamɛ bɛɛ y'o la munna u y'a bonya kalifa an ka karamɔgɔkɛ ma puisque a bɛ s'a kɔrɔ an b'a dɔn a n'a ka kan se wɛrɛ bɛ yen nɔ place wɛrɛ bɛ yen min ka bon ni nin bɛɛ ye o bɛ kɔfɛ ka na an bɛ dugawu kɛ ala k'a nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ jamana ye an bɛ dugawu kɛ jamana den ye. Selikɛnɛ jiginnen selikɛnɛ min senfɛ ni alimami ka kutubaw la a ye silamaw wele ka taa yafa ani hinɛ ɲɔgɔnna mɔ silamaw sɔrɔla ka ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ laadalako la tamani guaba kɔrɔ wale ɲumandenw kɛra a seyyada sherif usman madana haidara la silamaya dɛmɛtɔ ansaruw fɛ a ka cɛsiribaw la Mali ye ani diɲɛmaa ye o tɛmɛnen kɔfɛ tamaningaw yɛrɛw ye wale ɲumandɔn kɛ banni ye a ka wuli ka jɔ la faso kungo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nin kalo barikama in senfɛ a ye dɛmɛ min kɛ u ye ni ka laban ka jira k'a fɔ a ka sugandi malidenw fɛ silamaw fɛ ka kɛ silamaya ɲɛmaaba ye Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaya k'u bɛ dugawu don kɛ a ye o la. Ni ye dugawu minɛ waati de sabu an bɔra batoba la ni o de ye sunkalo tile 29 tile 30 kalo kelen dafalen suni an tilalen o la ka ɲɛsin ala ma o dafa ye bi ye o la an b'a ɲini ala fɛ an ye su minnu kɛ yɛrɛ bi ala k'a minɛ o la an filɛ donba min na ni o ye seli ye ka an balima bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ ko ala k'an ka seliw caya k'a fɔ ko a san bɛɛ fatigiyala batigiyala kɔrɔtigiyala balimatigiyala dentigiyala musotigiyala san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka o seli ɲɔgɔn fɛ. An bɛ dugawu kɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o jira an na a hɛrɛw ala k'o caya bato ni dugawu minnu kɛra ani an bɛna minnu kɛ ala k'u minɛ ala ka si ni kɛnɛya di aw ka teleso n'o ye serifula ye ala ka barika don a la ala ka si di aw ma ka kɛnɛya di aw ma an karamɔgɔ n'o Sherif Usman Madana Haidara ye an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ka laɲiniw sabati ala sɔnna a kɛra Haut Conseil ɲɛmaa min ye an y'a ɲini ala fɛ ala ka si d'a ma k'o k'a ye kɛnɛya ye k'o k'a ye bonya ye k'o k'a ye kɔrɔta ye k'o k'a ye laban ɲuman ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyyada sherif usman madana haidara sɔrɔla ka laada dɔ timɛ ni o ye ka foli bila diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw la i n'a fɔ
laada don a bolo cogo min fo ka taa se sirifilakaw ka duba min bɛ yen a ye foli bila olu bɛɛ lajɛlen la kɛnɛ na belebele dɔ kɛra Zamzame yo ni a ba ɲuman ka ɲɔgɔn sɔrɔ Basitan Tarawele zegere dumanw olu kun bɛ ka silamɛw fari foni Basitan Tarawele fɛ yen an bɛ jɛ k'a fɔ ko Basitan san bɛɛ Farafina sena ndola ɲɔgɔnkunbɛba farafina tɔgɔ la Misira jamana a bi tan yende ni dɔw ko Egypte juin kalo tile 21 ka taa bila juillet kalo tile 19 na san 2019 Mali samata sɛgɛw bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kan ka sanga n'o ye Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye samata sɛgɛw bisimila jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la kuluba ni ka laba k'u bilasira ni jamana bɛɛ lajɛlen ka dugawu ye ka kɛ jamana babu sendigi ye samata sɛgɛw kɔrɔ u ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka taa jamana jɔyɔrɔ fa o kumana jamana jigida bɛ u ka ko in kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 5 araba tɛmɛnen de ye jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la fɛn min sɔrɔ la u filɛ nin ni lajɛ in kɛra nisɔndiya kɛnɛ ye kuluba min ye jamana jɔnjɔn dali kɔfɛ min ye an ka église supporters fɛ kɛrɛnkɛrɛnna minisiri min ɲɛsilen don farikolo ɲɛnajɛ ma ale kɔni ye dantigɛli kɛ k'a ka nisɔndiya yira k'a yira k'a fɔ jamana ale kɔni kelen do k'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ denmisɛnnin ye nin ko la ɲinanta particularité caman kɛra an y'a ye ala y'an dɛmɛ kunu denmisɛnnin fitininw aiglons ye duguba dɔ bati balontan na n'o Argentine o bɛnna ni ne yɛrɛ ni an ka aiglus ka lafanadun ye u ye min fɔ ne ye n wasara u ye min fɔ président yɛrɛ n wasara an tɛ kuma ala kɔ u kɔni ko k'olu bɛ fɛ ka ko kɛ ɲina Mali ma se yɔrɔ min an ko alhamdulillah aw bɛɛ ka dɛmɛ ni dugawu ye an ka se k'o kɛ n bɛ min fɔ a y'aw journalistes tatɔ don u ka dɔrɔmɛ tɛ gouvernement président ni premier ministre nommé u ye n wele fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ comme moyen a y'a bila an ka sportifs ka disposition a y'u ka prime bɛɛ sara ka ban pewu olu ta wo minnu bɛ pɔlɔ in a bɛɛ sara la donc c'est pour vous dire que an kɔni pour que résultat ka kɛ moyen de bɛ donc an ye moyen bila a tɔ bɛ denmisɛnninw la. tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita aiglus ka donfini min don kan nata kɔnɔna na o taara ka yira a la a n'a ka premier ministre min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ernest Maw fɛ wa El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a y'a ka nisɔndiya yira ka drapeau ta k'a di min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la église capitaine ma k'a yira k'a fɔ ko jamanakɔnɔden bɛɛ lajɛlen ni jigi b'u kan min b'a to kan nata o bɛ se ka koba kɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka na ni jɔnjɔ ye an ka jamana o kɔnɔna na Coupe d'Afrique min ka kɛ Egypte jamana kan wa denmisɛnninlakaw yɛrɛ ka fɔ la ko jamanakuntigi ka nin kɛwale min filɛ olu fana na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to kunnawolo o bɛ se ka sɔrɔ malidenw u sigilen do ka jɔnjɔ min kɔnɔ ko u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ka se ka o sɔrɔ ɲinɛ. Kun nisɔndiyalen don char de poule kun bɛ mɔgɔ caman na parce que hali ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ de kun ye ne ka se palais la donc voilà an kumana a ye kuma caman fɔ nisɔndiya kumaw b'a la bɛɛ yɛrɛ y'a ye président kasira donc o ye fɛnba ye donc an de b'a essayer sisan ka taa ka maliyɛn den bɛɛ la nisɔndiya pour que an bɛ se ka ko dɔ kɛ comme ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la. Bon jamanatigi y'an reçoit a diyara n ye a bɔnna ma façon ko de don ne y'a ye président jamanakuntigi y'a reçoit ka taa palais la ka kuma n fɛ c'est que a dalen b'an na jamanadenw bɛɛ dalen b'an na mais ni plus ka taa compétition na ka se compétition ɲɛnama kɛ ka jamanaden bɛɛ kunna wolo. Bon président a ye kuma caman fɔ an ɲɛna a ye kuma fɔ an ɲɛna kuma min yɛrɛ a donna an na kuma minnu y'an sɔgɔ quoi donc a y'an bilasira an bilasiracogo ɲana ni Ala sɔnna an bɛ fɛn sugu bɛɛ kɛ pour que ka jamanakɔnɔden bɛɛ nimisi wasa. An b'a fɔ lajɛ in kun cɛra ni fotota belebele jamanakuntigi n'a ka gouvernement maaw ani dolantanaw ni ɲɔgɔn cɛla la. Minisiri min ɲɛsinnen don bolola baarakɛw kow ma ni o ye maître Jean-Claude Sidibe ye ale ye i se bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se jamana jagokɛlaw tɔgɔla so chambre du commerce et d'industrie du Mali CESIMU na ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 6 ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ani jagokɛlaw sɔrɔ bosobaw bɛ se ka hakili falenfalenw kɛ gwɛlɛyaw minnu ni olu bɛ sɔrɔ dɔnta ka wuriyaliw la baarako nasira kan ka se ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o la fɛn min sɔrɔla ka bɔ filɛ nin
ni ɲɔgɔn ye kuma fanba bolila denmisɛnnilakaw ka baara sɔrɔli nasira la min bɛ tali kɛ jamana minisiri min ɲɛsilen don denmisɛnnilakaw ka baara sɔrɔ nasira ma ani jagokɛlaw ka tɔn ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛla la. Kumaw yɛrɛ kɔnɔna na jagokɛlaw ka tɔnba ɲɛmayaso kɔni y'a yira k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ bi na o ye denmisɛnnilakaw ka baara sɔrɔ sira kɛnyɛrɛye nasira la. Ni ko chambre de commerce et d'industrie du Mali section saba de b'an fɛ yan, commerce b'an fɛ yan, industrie b'an fɛ yan, service b'an fɛ yan. État yɛrɛ fana ye département dɔ créé ko qui occupe formation professionnelle la ka jɔn former n'a formé a bɛ di jɔn ma a bɛ di entreprise de ma. Donc ale ka baara de ye ka mɔgɔw dɛmɛ k'u former k'a bila marché la minnu mako b'a la pour que u k'a ta u ka baara kɛ n'a ye. Mais a ko ko o baara kɔnɔna la ale bilala nin département in na f'a ka na a n'a ka kuma ɲɔgɔnya aw mako bɛ mɔgɔ qualité sugu jumɛn na comme ça n b'o former k'a bila aw ka bolo kan. O ye fɛɛrɛ dɔ ye mun bɛ se k'a to fantanya ani ɲɛta bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogoya min na. Denmisɛnnin caman bɛ tila kalan na bi baara t'u bolo min dɔr 11 mais main-d'œuvre qualifiée fɛn fɛn b'u ka mine kɔnɔ bi Ghanéens, Australiens, Sud-Africains u bɛ sara la a ka bɔ mɔgɔ hakili ma n'u y'a sara sɔrɔ u bɛ taa n'a ye kɔfɛ de. A ka kan ministère yɛrɛ ka hakili jagabɔ kɛ an n'an ka partenariat la an bɛna an b'o kuma kɛ ka olu minnu bɛɛ visiter. O hakilina kelen fɛnɛ sira kan minisiri Jean-Claude Sidibe ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye jamana n'i bɛ bɔ gɛlɛya o kɔnɔna na fo dɛmɛ ka don denmisɛnnilakaw ma kɛnyɛrɛye sira kan min b'a to u bɛ se ka ko dɔ kɛ u yɛrɛ ye se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya ko o dukan baara sɔrɔ nasira la. Wa a y'a yira k'a fɔ ale ka minisiriso u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ni jagokɛlaw ka minisiriso k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na denmisɛnnilakaw u bɛ se ka hakilina d'u ma hakilina min b'a to u bɛ se ka kɛnyɛrɛye baara siraw dayɛlɛ u yɛrɛ ye. Ni nakun ye min ye sɔgɔmada in na chambre de commerce la ka na commerçants n'u ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Bacili ye ka na olu kuma ɲɔgɔnya o de ye k'a yira ko n'i ye jateminɛ kɛ baarako an bɛ baarako min na denmisɛnninw ye baara fanba dilanbaga ye jɔn ye o ye secteur privé commerçants ani opérateurs privés olu de bɛ baara dilan. An nana de k'a f'u ye an b'a fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ka tugu anw ka dɛmɛ ye min ye ka minnu bɛ baara di mɔgɔw ma k'olu dɛmɛ ka baara di. Mais État yɛrɛ tɛna baara créer État ka dɛmɛ ye min ye ka minnu bɛ baara di k'olu dɛmɛ ka baara créer. Donc an nana de k'a f'u ye ko an bɛ se k'u dɛmɛ formation ka fan fɛ parce que opérateurs don industriels don olu de b'a dɔn u mago bɛ apprentis minnu na olu de b'a dɔn u mago bɛ agence minnu na ka former. Donc centre de formation bɛ anw bolo an bɛ se k'u dɛmɛ o la. Centre de formation dɔw yɛrɛ b'an bolo anw fana tɛ ka se ka gérer. Donc an nana fɛnɛ an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o la walasa u k'an dɛmɛ an bɛ se k'o centre gérer cogo min na partenariat public privé ka fan fɛ. Ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔna na ni fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ don n'a nataw kɔnɔ u n'u fanga sinsin ɲɔgɔn kan min b'a to jamana kɔnɔna na denmisɛnnilakaw ka hakili ye min ye ni o ye baara sɔrɔ ye kɛnyɛrɛye sira kan ani faso nasira kan o ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogoya min na. Minisiri min ɲɛsinnen don an ka jamana fangabondaw dilanli ma k'u bɛrɛbɛn ale fana ye taama kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ye hakilina dɔ ta ka min ye sigi ye ko n'u don ka sababu kɛ an ka jamana wasadenw olu ka kumaw a tɛ ka se ka dafa ka sababu kɛ kow yɛrɛ n'u cogoyaw ye a kuma bɛɛ a bɛ lajɛ ka a torin sariya yɛrɛ kɔnɔ min bɛ se k'a to u bɛ se ka hali bi wasadenya baara in kɛ o de kadara kelen kɔnɔ minisiri so yɛrɛ lajɛ kɛ so kɔnɔ wele bilara jamana foroba ɲɛmɔgɔw ma forobatɔn ɲɛmɔgɔw ani kunnafoni dilaw u ka na ka hakili jagabɔ kɛ o de senfɛ bɛn kɛra kan ka fɔ min ye an ka jamana wasadenw ka kuma ye wasabulo kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ a dafalen don ko dɔ farala kan a bɛ wajibiya jamana ma hali bi a ka torin ka taa bila fɔ san 2020 décembre kalo tile 31 nata la Bamakɔ tu tigɛbaw ni forobatɔn ɲɛmɔgɔw ni kunnafoni dilaw kun bɛ a kɛnɛ kan. K'a sababu kɛ jamana bɛ lahala min na bi in na jamana ɲɛmaayaso ye hakilina dɔ ta min b'a to dɔ bɛ se ka fara députéw ka mandat kan ka se fo décembre kalo tile 31 san 2019 kɛrɛnkɛrɛnnenya kalo 6 bɔɲɔgɔnko k'o fara wasadenw olu ka mandat kan nin kun ye hakilina min kɛra sigiyafɔ min bolodara minisiri min ka ca ɲɛsilen don an ka sariya sunbaw ɲɔgɔn cɛla ɲɛnabɔli ma ka se an ka société civile ni ɲɔgɔn cɛla koɲɛw ma n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ wasaden minnu b'an kun bi na u ka manda min kun kalifaru la a ka ban ka bɛn ni juin kalo tile 30 ye nga ni hakilina ye kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye minisiri caman fɛ
min b'a to hakili falen bɛ se ka kɛ ka se ka dɔ fara députéw ka mandat kan ka se décembre kalo tile 31 ma. An y'a wele bi ka na aw hakilina ta sabu gouvernement b'a fɛ ka kɔn députéw ka mandat banni ye an ye cour constitutionnelle ɲininka u ko an bɛ se ka dɔ fara kan tuguni n'o ye kalo wɔɔrɔ wɛrɛ k'o fara kan o kalo wɔɔrɔ in bɛ bɔ juin kalo tile 30 la ka taa fo décembre kalo tile 31 na an bɛ san mun kɔnɔ n'o ye san 2019 ye an tun b'a fɛ sigikafɔba minnu labɛnnen don an tun b'a fɛ k'o de kɔnɔ ka députéw ka koɲɛ fɔ a kɔnɔna la mais députéw ka mandat bɛ ban le 30 juin n'a ma kɛ ka kɔn o sigikafɔba in ye tuma dɔ la an tɛna assemblée sɔrɔ bilen mun bɛ se ka baara ninnu kɛ o de la nin wele balali sera aw ma k'aw hakilina dɔn babu in kan. Kuma fɔ maa minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka nisɔndiya jira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sababu kɛ k'a fɔ ko minisiri filɛ ka nin hakilina min ta nin ye a ma ta kelen na ani jamana kɔnɔdenw ka se ka sigi k'u hakilina falen ɲɔgɔn kan min b'a to dɔ bɛ se ka fara jamana députéw ka mandat kan. A bɛnna anw ma a diyara anw ye c'est la première fois an ka ministre sɔrɔ parce que problème ba min bɛ gouvernement in na jamana in taabolo la gouvernement tɛ communiquer gouvernement ka problème de politique de communication vraiment a tɛ mɔgɔ jigi fa mais nin baarakɛ cogo kura min daminɛnen filɛ nin ye surtout communication acteurs comme maa minnu concerné société civile a bɛna kuma mɔgɔ minnu tɔgɔ la a bɛ maa minnu ngɔ fɛ kuma ɲɛnabɔli la an n'olu ka sigi ni sigicogo la ka échanger k'u ka hakilina ɲini ka dɔ k'o la k'u ka miiriya ɲini ka dɔ k'o la anw bolo nin baarakɛ cogo in a ye anw diya ministre Thiam ka baara boloda cogo la an ka jigiya b'a la k'a fɔ n'an taara nin na problème caman bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye ka o problème k'olu bɔ yen ministre ka nin démarche in jigisigi don jigifa don parce que an kun tɛ fɛn caman dɔn a y'an bolo kalama. N'i y'a ye ɲɛmɔgɔw ko ka a lajɛ ka dɔ fara degun dɔ de b'u bolo baara in tacogo la degun dɔ de b'u bolo jamana dilancogo ɲuman na n'a da ma yira mɔgɔw la u k'a faamu ayiwa n'olu yɛrɛ y'a kɛ ten u tɛ mɔgɔ wele fo ba k'u yɛrɛ ye ten ne ko wɛrɛ bɔra a la dɔw n'a fɔ fo tan an m'a sara an na dɛ an m'an lamɛn an ma an lajɛ o cɛ ka jugu nka mɔgɔ min n'i y'a ye ko yiri min ka kɔrɔ wo de b'o kɔnɔ n'i ye sijɛw wele ka mɔgɔkɔrɔbaw wele ka dugutigiw ni jamatigiw wele ka na a min b'o fɛ o b'o de f'i ye anw bɛ dugu dilanli de fɛ an bɛ jamana dilanli de fɛ a ka ɲa dɔrɔn jamanatigi tɔgɔ la jamanatigi hakili ye baara kɛ ka ɲɛ ko k'a kɛ ka ɲa o y'a hakilila ye ne yɛrɛ kɔni Ablaye Ɲare ne ka hakilila ye min ye n'i ko baara ka kɛ ka ɲa a tɛ taa min kɔ fo k'o kɛ o ye ka mandat problème ye. Anw dugutigiw anw kɔni jɛnna n'a ye k'a fɔ u b'a fɛ ka dɔ fara fɛn kan u k'a fara a kan olu de b'a kɔrɔla n'a camancɛ n'a a kunkun n'a ɲɛɲɛ dɔn n'u y'o bɛɛ jateminɛ u ka kɛta in a bɛ wuli o de kan anw b'a jate a bɛ kɛ sababu ye ka jamana lafiya k'an tɛmɛ gunin dɔ de la yanni wagati cɛ an ma basi foyi y'a la. Ministiri Thiam y'a jira k'a fɔ bɛnkan min mana bɔ nin sigikafɔ in kɔnɔna na o de bɛna kɛ sɛbɛn ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bila ministriw ka lajɛ n bɛ to ka kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ka se ka hakili falen ka bɛn fɛn dɔ la jamana tɔgɔ la. Fanga ɲinindɔn gura farala jamana fanga ɲinindɔnw ka ko mouvement républicain a coro ɲɔgɔn na o ye MR ye a ɲɛmaya bɛ ma min bolo o ye Ainéa Ibrahima Kamara ye maa dɔw min ka dɔnta ka wuriyalen don wari labaarali la kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigira senga ka sanga ni a ka baaraw daminɛni ye araba juin kalo tile 5 kunnafonidilaw tɔgɔ la so la maison de la presse Dar Salam kaw fɛ a ka baara bɛna ɲɛsin fɛn min ma o ye faso jɔ ye an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw politique tɔ min n'a bɛ fɔ ma mouvement républicain a ɲɛmaw ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi min kɛra Bamakɔ kunnafoni laselaw ka soba kɔnɔ n'o ye maison de la presse ye mouvement républicain yɛrɛ ka laɲini ye min ye kuntilenna min b'a la k'o ɲɛfɔ kunnafoni laselaw ye u ka se ka jamanadenw labɔ o kalama ani fɛɛrɛ ni dabaliw minnu b'u fɛ jamana ka ɲɛtaga a n'a ka sɔrɔ yiriwali siraw kan mouvement républicain a tɔndenw sɛbɛkɔrɔ bɔra a cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔ ka na nin welewelekan in lamɛn laɲini min bɛ tɔn na n'o ye mouvement républicain ye o de ye k'a fɔ Mali o ka se ka segin Mali taya la ko wa k'o tɛ se ka sabati abada f'a ka sɔrɔ Mali a sen bɛ a yɛrɛ kɔrɔ sɔrɔ sira kan an bɛ don min na ye ko bi ko jamana ka dɛmɛ fan caman o bɛ bɔ fan wɛrɛ de fɛ ko fɛn bɛ Mali bolo ni Mali ye olu don ba la ko Mali a bɛ bɔ nɔgɔ la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ ye a yɛrɛ k'a fɔ ni Ala ye fanga don olu garijɛgɛ la yuruguyurugu u n'o kɛlɛ u se n'u damayira bɛɛ lajɛlen na denmisɛnninw ka baara ko ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ fo ka taa se sɛnɛkɛlaw olu ka sɛnɛfɛnw ka se ka u nafa sɔrɔ sira kan cogo min na an ka politiki dabɔlen don yasa Mali bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ sɔrɔ
an faw n'a mɔkɛw ye Mali dɛmɛ Mali ka se ka indépendance sɔrɔ an bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ a ka souveraineté sɔrɔ parce que ni Mali ma souveraineté sɔrɔ an tɛ bɔ nɔgɔ la en tant que an ka cakɛdaw an ka sɛnɛkɛlaw an ka bagan maralaw an ka mɔnikɛlaw olu bɛ comment dire concurrence déloyale la mɔgɔ wɛrɛw de bɛ na n'u ka tamatiw n'u ka jaba ye n'a fɔra ko layi bɛ bɔ Chine ka na n'a fɔra ko pomme de terre bɛ bɔ Maroc ka na o tuma an ka sɛnɛkɛlaw b'a kɛ cogo jumɛn an ka mɔnikɛlaw b'a kɛ cogo hali jɛgɛ bɛ bɔ Chine mais o tuma an ka mɔgɔw dun ma baara sɔrɔ jagoya tɛ u ka taa tubabula u bɛ taa tubabula bi na foyi tɛ tubabula fɛ dɛ donc fo mɔgɔw de ka sɔrɔ minnu b'u cɛsiri malidenw ye malidenw ka baaraw ka intérêt ka défend ani capacité réelle minnu b'u jigi da Mali ka richesse kan pour que Mali bɛ bɔ nɔgɔ la. k'a dɔn k'a fɔ ni kunnafoni di kɛnɛ sigilen mouvement républicain maaw fɛ baara ɲɛbila baara don n'o ye mouvement lancement officiel yɛrɛ ye n'o bolodalen don ka bila jumadon juillet kalo tile 7 san 2019. Samiya donda in na min ye duguba kɔnɔnaw ye olu jitɛmɛnziraw u bɛ to ka geren u kan ka labɔ fana ka sabu kɛ jitɛmɛnzira don ji dunda tɛmɛnzira bila labɛn jumɛn de sabati bɛ an ka jamana sigida ɲɛmɔgɔw fɛ ka se ka min ye jitɛmɛnzira ninnu ɲɛ ni dɔw ko fosidingɛw ka se k'u labɔ jango ji ma kɛ nafɛn ye ji bɛ se a taa yɔrɔ lasɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye wale kelen ka sira bila ka taa fan wɛrɛ fɛ ka t'o kɛ kasara ye an ka ɲininikɛlaw wulila ka jateminɛ kɛ a ko kunkan ka se mɔgɔw ma k'u ɲininka u hakilinataw la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. mai kalo tile 16 san 2019 o ye don ye min bɛ mɛn ka to Bamakokaw kɔnɔ ka d'a kan sanba nana a don min kɛra sababu ye ka cɛnni don adamadenw kun fɔ ka maaw ni to a la kɔlɔsiliw y'a yira k'a fɔ ji nana tiɲɛ don ko nka tɛmɛsiraw de bɛ ji la ni ji ma se ka o tɛmɛsiraw sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka cɛnni don adamadenw kun. a kɛra kɔbolow ye o an bɛ fɔ ma ko collecteur marigot naturel collecteur naturel a kɛra kɔbolow ye minnu ni jibolosira minnu ni an ye u labɛn a kɛra o ye o a kɛra jiboli fitinin minnu ye jibolosira fitinin minnu ye minnu b'an ka soda la a bɛɛ yɛlɛmani m'an fɛ bi ka kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye olu dun ma dabɔ ɲamanbɔn kama ni sanji nana ji kan ka boli sira minnu fɛ ni ɲaman b'a kɔnɔ n'a kɔnɔ dun yana cogo cogo n'a fara ɲaman na ji bɛrɛ tɛ se ka boli a kɔnɔ dɛ ji bɛ taa yɔrɔ min na fana n'a taara ka taa sɔrɔ a ɲɛfɛ o yɔrɔ gerennen don ji bɛ yɛlɛ a bɛ segin ka na don sow kɔnɔ de a bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛ bɔ sow kɔnɔ a bɛ segin ka na don yen nɔ a bɛ kɛ tiɲɛni ye. n'i ye jateminɛ kɛ fɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ collecteur belebele dɔw bɛ yen nɔ olu falen don u tɛ labɔ bon mɔgɔ minnu kan ka labɔ a tɛ fɔ olu ɲɛna n'i ye a ta k'a lajɛ bi collecteur belebele ninnu a bɛ état yɛrɛ de ka bolo kan n'o ye ministère de l'assainissement ye olu de b'a labɔ olu de b'a fɛn bɛɛ kɛ san o san miiru ta kɔni ye dɔrɔn n'a bɛ kɛ dɔrɔn u b'a sara an na i bɛ taa sɔrɔ a fɛn bɛɛ kɛlen don ka ban a bɛ sara an na dɔrɔn k'an wele an bɛna an jɔ k'a lajɛ bon vraiment an kuma yɔrɔ tɛ a ko la o min filɛ nin ye f'o de ka dabila an ka sigi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ surtout n'a fɔra ko ka na ni transfert de compétence ko ka waleya ka sigida bɛɛ ka fanga d'i ma i k'i ka yɔrɔ baara i sago la a wari a musaka ko a n'a mɔgɔninfin k'a bɛɛ lajɛlen bila i ka bolo kan a kan ka kɛ totalement à 100%. maaw sigilen ji tɛmɛ sira la walima ka taa so jɔ ji tɛmɛ sira la olu bɛɛ ye wale ye min bɛ kɛ sababu ye ka cɛnni don adamadenw kumana min na ni san nana ni ka ji caya an kumakɛɲɔgɔnw y'a yira k'a fɔ wale dɔw bɛ fɔ adamadenw k'olu de dabila o dɔ ye ka taa yɔrɔ feere maa ma min ye ji tɛmɛ sira ye walima ka taa so jɔ a ji tɛmɛ sira yɛrɛ la. mɔgɔ caman b'a fɔ ko maires bɛ terrain di mɔgɔw ma ba kɔnɔnaw la u b'a di fossé kɔnɔnaw la u b'a di fan bɛɛ fɛ ni cɛli de kɛra maires tɔgɔ bɛ fɔ ni dilanni kɛra maires tɔgɔ tɛ fɔ titre foncier maire bɛ titre foncier di yan maire tɛ titre foncier di o titre foncier dibagaw bɛ yen nɔ n'a ma da dicogo la i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen ni sera yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ enturiw kelen bɛ a jɔlen bɛ ba camancɛ kan donc fo an ka hakiliw de sɔrɔ an ka sigi nin fɛn ye an ka jɛ ka hakili di ɲɔgɔn ma pour que ka se k'a kunbɛn n'o tɛ n'o ma kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ. walasa maaw ka se ka kisi ni kɔlɔlɔw ma bɛɛ lajɛlen de ka marabaaw lamɛn minnu ka baara ye ka siraw bɔ ji tɛmɛ siraw la ani sow kan ka jɔ yɔrɔ min na a kan ka jɔ sariya minnu na k'o sariya olu labato. a fɔra fana minnu ka sow jɔlen bɛ jiboli sira la fɛɛrɛ ka kɛ minnu bɛ jiboli sira dingɛ yɛrɛ kɔnɔ olu ka wuli ka bɔ yen fɔlɔ kɔfɛ minnu bɛ a sirada la olu fana ka bɔ yen nɔ bi bi in na a bɛ se ka daminɛ ni minnu b'a dingɛ yɛrɛ kɔnɔ olu ka bɔ yen o ni fana an kɛlen bɛ ka jiboli sira a fɔ ma ko kɔbolo ni fɛn ninnu an y'olu yɛlɛma k'o kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye bi bi in na a gerennen don fo ka tila ka gerennen bɔ
o fana ye baaraba de ye o kan ka kɛ a bɛ fɔ nin ma ko circuleusement ou bien ka dɔ fara a largeur kan a fɛ kan. ji fɛn bɛ bɔ kulu la parce que fɛn in nata bɛɛ bɛ bɔ kulu la a jigintɔ ka bɔ kulu la a bɛ sugunikura cɛcili min kɛ a bɛ sugunikura ɲama nɔgɔ n'a fɛnw bɛɛ cɛ ka na a bɛna ka na an ka fosse gere ka fara ani mɔgɔw ka faamuyabaliya min bɛ yen nɔ yɛrɛ sagokɛ ni san nana fitini dɔrɔn bɛɛ bɛ bɔ n'i ka ɲamanminɛn ni fɛnw ye ka taa fili fosse kɔnɔna la wajibi fosse bɛ gere ni fosse gerenna ji b'a tɛmɛ sira forcer n'a ma tɛmɛ sira sɔrɔ a bɛ jagoya sira de ɲini n'a y'o sira ɲini o tɛmɛtɔla bɛ taa bɛn bɔgɔso minnu ma wajibi bɔgɔso ninnu bɛ tiɲɛ. hakilina jiginna jiba min nana Bamakɔ mais kalo tile 16 tɛmɛni jateminɛw y'a jira k'a fɔ a ji hakɛ b'a ta milimɛtiri 58 ka taa bila milimɛtiri 138 o ɲɔgɔnna na o b'a jira k'a fɔ ko bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la ani ka sariya kumakanw labato. o de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲamada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherifila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.